Juma Desember kalo kileta an kononto samba flan muga andur DMS-TV channel muso ni che awni yantuma aw bismillah ko dun kibaru kene kan foli anita nu wan kan wa na lame bago bela jeli mali kono ani mali koka aw ga dun kibaru ni o wakati seli foli ko fe kuno fol ba mi mambulu kulu da ukulu ka ulu do be talige Araba tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 7 samba flan muga anduru ko kun conseil d'administration des aéroports mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ kɔni n'u yɛrɛ kɔni kun y'u ka ɲɔgɔn ye session 70 yɛrɛ de u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun ne walasa ka taga kuma samba flan muga ni 6 yɛrɛ kɔni budget yɛrɛ baaraw kan Araba tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 7 samba flan muga anduru ko Mali jamana kɔnɔndo kɛmɛ ani 50 yɛrɛ minnu yɛrɛ bɔra Algérie ani Tunisie k'olu yɛrɛ kɔni sera Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na don kɔfɛla yɛrɛ kɔnɔna k'u natɔ yɛrɛ kɔni u tɛmɛna Niger sira yɛrɛ de fɛ o kɔfɛ ka sɔrɔ ka don Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na Mali k'u ka ko ministre ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Musa Ataher k'ale yɛrɛ kɔni taara ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kunbɛn an ka Mali aéroport yɛrɛ la ni o ye Modibo Keita yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ min yɛrɛ kɔni Mali jamana yɛrɛ kɔni ko a b'a jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ fana bɛ kɔkan jamanaw yɛrɛ fana kɔnɔ Mali ministre de défense et des anciens combattants ni o ye le général Sadio Kamara yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni audience belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ araba tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 7 san 2025 min na kɔni ani ambassadeur ni a ka délégation dɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni dɔw kɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni kan intérêt ko yɛrɛ la German Sima Mali maaw yɛrɛ kɔni ka usine min yɛrɛ bɛ Bafulabe ni o bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna u ka baarakɛla maa 271 yɛrɛ kɔni bɔ u ka baara yɛrɛ la sabula ko u bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɔrɔ ko gɛlɛya yɛrɛ ba yɛrɛ de bɛ o usine yɛrɛ la o de ye kɔsɔn u y'a laɲini yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna ni maa ninnu yɛrɛ kɔni dɔw bila ka b'u ka baara yɛrɛ la Araba tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 7 san 2025 ko Burkina Faso ministre des affaires étrangères n'ale tɔgɔ de ko karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ni ale yɛrɛ fana de conseil supérieur de la communication ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana ale ni président de conseil supérieur de la communication ne y'u tɛgɛnɔ yɛrɛ bila sɛbɛn bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɛra araba tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 7 san 2025 o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ bɛ tali kɛ AES jamanaw yɛrɛ ka radio so kura min yɛrɛ kan ka dayɛlɛ o fréquence fɔli yɛrɛ la ni o fréquence yɛrɛ bɛ tali kɛ 84.0 FM ko radio so kura yɛrɛ fréquence kun ye RFI yɛrɛ de bolo fɔlɔ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yɛrɛ kɔni bɛna kɛ AES jamanaw yɛrɛ de ta ye ni radio so yɛrɛ tɔgɔ de ko radio Dande Liptako Araba tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 7 san 2025 ko audience yɛrɛ dɔ kɛra Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna na audience min yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ ye Nigeria des affaires étrangères ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ko Youssouf Mentama Tugar k'ale yɛrɛ kɔni ye yafadeliba yɛrɛ de kɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye le capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ waati tɛmɛnen yɛrɛ la Nigeria pankuru dɔ yɛrɛ jiginna Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ yamaruya fosi yɛrɛ de ma d'u ma k'a fɔ k'u ka jigin ko yɛrɛ kɔni kɔsɔ min yɛrɛ ye Nigeria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni k'ale yafa belebele yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma Tarata tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 6 san 2025 Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na o y'a yira k'a fɔ ko Niger fintigilakaw yɛrɛ ka opération dɔw yɛrɛ senfɛ minnu yɛrɛ kɔni kɛra k'a daminɛ décembre kalo tile 8 la ka taa bila fo décembre kalo kileta ani 6 yɛrɛ kɔnɔna k'u ka o opération ninnu yɛrɛ de kɔnɔna na o ye Bamacɔle maa 95 yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni yɛrɛ la min yɛrɛ fana ye maa dɔw yɛrɛ kɔni ni sigasigana yɛrɛ fana kun bɛ ka kɛ olu yɛrɛ la k'u y'olu fana maa 52 yɛrɛ fana minɛ ni kunnafoniya ba ninnu b'an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye an ka bi dokibar kɔnɔna na Araba tɛmɛnen décembre kalo kileta ani 7 san 2025 ko yɛrɛ kun ye conseil d'administration des aéroports du Mali maaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye session 70 yɛrɛ de u ka o ɲɔgɔn ye ninnu yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka taga kuma san 2026 budget dɔw yɛrɛ kɔni kan colonel Lassina Togola ale ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛ ni basigiw yɛrɛ wa fana a ka kuma yɛrɛ kɔnɔna na a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali jamana yɛrɛ bɛ danaya min kɔnɔna na lakana min yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ ɲɛtaga
ɲɛtaga ba yɛrɛ de Mali panguluko baaraw yɛrɛ la. Colonel Major ye a yira kɔni ko san 2026 budget yɛrɛ kɔni k'a man ca k'a man dɔgɔ ko sabula k'a bɛ labɔli yɛrɛ kɔni kɛ. Ko min yɛrɛ ye san 2026 yɛrɛ budget financement yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn ba 4 yɛrɛ de kan. A fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ yɛlɛma ko yɛrɛ de kan. A yira k'a fɔ ko minɛn minnu yɛrɛ bɛ aéroport yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka k'olu caman yɛrɛ kɔni kan ka lakurakuraya. Ani aéroport yɛrɛ kɔnɔna na siraba minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni pankuru yɛrɛ bɛ jigin olu ka fo ka taa se bâtiment yɛrɛ kɔni kan k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka lakurakuraya tuguni. A filanan o yɛrɛ bɛ tali kɛ lakanako yɛrɛ de kan. A y'a yira k'a fɔ k'u ka dɔ yɛrɛ de fara an ka Mali aéroport yɛrɛ kɔni lakanako yɛrɛ kɔni kan cogo min yɛrɛ kɔni na ani diɲɛ aéroport tɔw ka lakanako bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn ma. A sabanan yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka entreprise yɛrɛ ka sɔrɔ ko yɛrɛ la k'u bɛna lajɛ u entreprise yɛrɛ bɛ sɔrɔ ta min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka olu jate yɛrɛ minɛ. A naaninan o yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka région yɛrɛ kɔnɔna na pankuruso minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ o pankuruso ninnu yɛrɛ kɔni ka layiriwa kosɛbɛ cogo min yɛrɛ fana na olu yɛrɛ fana bɛ se ka wari caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Ko hali n'a sɔrɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ka ca diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni olu yɛrɛ fana bɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya yɛrɛ don an ka jamana pankuruso yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ ye pankuruso yɛrɛ ɲɛmaaba yɛrɛ ale y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ na ni hakilina kuraw yɛrɛ cogo min yɛrɛ la an ka Mali pankuruso yɛrɛ bɛ se ka taga ɲɛ. A ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko san 2026 k'u ye solution minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'o tɛ k'a fɔ dɔrɔn ko pankuru yɛrɛ kɔni ka jigin an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa an ka wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko nka k'u ye hakilina kuraw dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni o de ye ka butigiw restaurant fo ka taa se fɛn wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila an ka Mali aéroport yɛrɛ la cogo min yɛrɛ kɔni na o bɛ se ka caman yɛrɛ kɔni fara an ka Mali jamana sɔrɔtaw yɛrɛ kan. U ka ni session kumaɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni projet minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ADM maaw yɛrɛ kɔni bolo n'u ka se ka o projet ninnu yɛrɛ kɔni minɛ ka ɲɛ ani ka se ka tagaɲɛba yɛrɛ fana sɔrɔ projet kuraw yɛrɛ fana kan. Président directeur général yɛrɛ ka kuma laban yɛrɛ kɔnɔna na a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma. An ka Mali ministre des transports et des infrastructures ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye Madame Danbɛlɛ Madina Sisoko a ka dɛmɛw yɛrɛ kɔnɔna k'a ɲɛsin an ka Mali pankuruso yɛrɛ kɔnɔna. A y'a yira k'a fɔ ko Madame Danbɛlɛ Madina Sisoko yɛrɛ kɔni ye dɛmɛbaw yɛrɛ de don an ka Mali aéroport baaraw yɛrɛ la. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 17 san 2025 ko Mali jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni kun tagara tunga la Tunisie ale ni Algérie yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni seginna ka na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u tɛmɛna Niger yɛrɛ de fɛ ka sɔrɔ ka na se an ka Mali pankurusoba yɛrɛ la ni o ye Modibo Keita yɛrɛ ye. Mali kokanko ministre ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye Musa Ataye k'ale yɛrɛ taara ni maa 150 ninnu yɛrɛ kɔni kunbɛn an ka pankurusoba yɛrɛ la. O wale in b'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ hakili bɛ a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la wa fana k'a labɛnnen don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma minnu bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani minnu yɛrɛ bɛ kɔn ka jamanaw yɛrɛ fana kɔnɔ. O kunbɛliba in yɛrɛ la min yɛrɛ ye OIM maaw ka chef de mission ɲɛmɔgɔba dɔ yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ ko Dr Boubacar Seibou ani président du Haut Conseil des Maliens électoraux fo ka taa se an ka Mali police nationale yɛrɛ fana ka représentant yɛrɛ fana kun o kunbɛlikɛyɔrɔ yɛrɛ la min yɛrɛ fana an ka Mali sapeur pompier mɔgɔw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana kun bɛ ani partenaire institutionnel maa caman yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara ni ka taa ni maa 150 ninnu yɛrɛ kɔni kunbɛn walasa ka taga lakana yɛrɛ de sabati o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ale ni k'u kunbɛn cogo ɲuman yɛrɛ fana la. Ministre ka bisimilali yɛrɛ cikan yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ seginni ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'o t'a yira k'a fɔ k'u dɛsɛra nka ko nin yɛrɛ kɔni ye étape kuraw yɛrɛ de ye wa ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna a ye sinsin ka k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni min an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Mali yɛrɛ kɔni labɛnnen don san ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni k'a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bisimila a ka jamana kɔnɔ ani ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don u maa ninnu yɛrɛ fana ma ko kunbɛnni baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ tungarakɛ maa 150 ninnu yɛrɛ kɔni u taara ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye cité des migrants yɛrɛ la walasa u yɛrɛ kɔni ka se ka taa dɛmɛ dɔw ma o yɔrɔ yɛrɛ la ko n'u taara o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na k'u bɛ examen dɔw yɛrɛ kɔni k'u ka kɛnɛyako yɛrɛ la minnu yɛrɛ fana bɛ ni olu yɛrɛ fana man kɛnɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen fana furakɛ k'u yɛrɛ bɛ se ka to o yɔrɔ yɛrɛ la wagati dɔw yɛrɛ kɔnɔna na walasa u ka se k'u yɛrɛ lafiya u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don u ma walasa u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka se u somɔgɔw yɛrɛ ma cogo min na ko nin wale yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri yɛrɛ de yira walasa ka dɛmɛ yɛrɛ de don o tungarakɛ ninnu yɛrɛ ma lakana yɛrɛ ko tungarakɛ ninnu yɛrɛ nali kɛra ka bɛn tungarakɛw ka ɲɛnajɛba min yɛrɛ bɛ kɛ san o san
Desambre kalo tile 18 yɛrɛ la. Ministre ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ la y'a yira k'a fɔ ko maliyɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ bɔ kɔkan jamanaw yɛrɛ kɔnɔna ni ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna ko nafaba yɛrɛ de b'u la Mali jamana kɔnɔ. A y'a yira fana k'a fɔ ko min yɛrɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni ka o maa ninnu yɛrɛ danbe bonya ni k'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana d'u ma ani ka lakanaba yɛrɛ fana sabati u kɛrɛfɛ yɔrɔ yɛrɛ fana la. German Ciment Mali maaw ka usine min yɛrɛ bɛ Bafula bɛ ni o bɛ Kayi région yɛrɛ de la k'olu yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ n'u ka baarakɛla maa 271 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ bila ka b'u ka baaraw yɛrɛ la ka sababu kɛ sɔrɔko yɛrɛ de sabula u ka entreprise ye maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko minɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka sima yɛrɛ kɔni dilan ko minɛn ninnu yɛrɛ tɛ olu yɛrɛ bolo tuguni. Moribo Mariko yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ni ale yɛrɛ o usine assistant administratif ye ale y'a yira k'a fɔ kabini janvier kalo tɛmɛnen san 2025 k'olu ka entreprise maaw yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka o minɛn ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa u bɛ se ka n'u ka simaw yɛrɛ dilan ko kalo 3 yɛrɛ kɔnɔna na u ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔni kun tɛ ka se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ka sababu kɛ minɛnko dɛsɛ yɛrɛ ye ko yɛrɛ de kosɔn entreprise yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛna maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔ u ka baara yɛrɛ la ka sababu kɛ sɔrɔko yɛrɛ ye min yɛrɛ ye u ka usine syndicat maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o kuma yɛrɛ kɔni ma. Nema Abdoulaye Dambélé ni ale yɛrɛ secrétaire général du comité syndicat yɛrɛ ye ale y'a yira k'a fɔ k'u ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni t'o la sabula ko magasin dɔ yɛrɛ kɔni m'u bolo ko magasin yɛrɛ falenba yɛrɛ de don o minɛn ninnu yɛrɛ la ko magasin filanan yɛrɛ kɔni ko bɛ ɲini ka fa min yɛrɛ u ka baarakɛminɛn yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana b'u bolo yen nɔ o ko hukumu yɛrɛ la olu yɛrɛ kɔni wulila k'a fɔ o usine ɲɛmaabaw yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka baara bila min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma k'olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o ma u b'a ɲini usine ɲɛmɔgɔba ninnu yɛrɛ kɔni fɛ k'u k'u to u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ u nɔfɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka baara bila yɛrɛ kɔni sɛbɛn bɛ k'a ye direction régionale du travail maaw yɛrɛ de bolo olu yɛrɛ de kɔni bɛna décision yɛrɛ kɔni ta ko in yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye German Ciment Mali mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ n'u ka baarakɛla maa 271 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bila ka b'u ka baaraw yɛrɛ la ka sababu kɛ sɔrɔko yɛrɛ ye wale min yɛrɛ kɔni ma ja u ka baarakɛla ninnu yɛrɛ kɔni sabula olu yɛrɛ kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni k'u to u ka se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ u nɔfɛ décision min yɛrɛ kɔni mana ta nin baarabila ko in yɛrɛ kɔni na don n'a nataw la an bɛna bɔ ni ka na ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni k'aw ye o ko in yɛrɛ la araba tɛmɛnen décembre kalo tile 17 san 2025 Mali ministre de la défense ni ale ye le général des corps d'armée Sadio Kamara yɛrɛ ye ale ni un des ambassadeurs ni a ka délégation dɔw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye o do kɔfɛla yɛrɛ la walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Docteur Nanda Kumar ni ale ye un des ambassadeurs yɛrɛ kɔni ale ni an ka Mali ministre de défense yɛrɛ ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni kumana ni jamana fila ninnu yɛrɛ ka intérêt yɛrɛ de kan Docteur Nanda Kumar ale yɛrɛ kɔni ni jamana fila ninnu yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni fɔ kosɛbɛ wa y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana yɛrɛ ka laɲini ye ni ka nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ a ye un ka dɛmɛ yɛrɛ fana yira k'a ɲɛsin Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye un yɛrɛ k'a labɛnnen don sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don k'a ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka ɲɛtaga ko n'a ka lakana ko yɛrɛ la a ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko un ni Mali ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ko bɛna kɛ bonya yɛrɛ de kɔnɔna na araba tɛmɛnen décembre kalo tile 17 san 2025 ko Burkina Faso ministre des affaires étrangères ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ko ale ni président du conseil supérieur de la commission y'u tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila bɛn ka sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni ka min yɛrɛ kɔni kɛra AES jamanaw yɛrɛ ka radio so kura min yɛrɛ kɔni kan ka dayɛlɛ o fréquence officialisée de la o radio kura yɛrɛ fréquence bɛ tali kɛ 94.0 FM yɛrɛ de kan ni o fréquence yɛrɛ kun ye RFI mɔgɔw yɛrɛ de ta ye ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fréquence yɛrɛ kɔni kɛra AES jamanaw yɛrɛ de ta ye ko radio so kura yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Dande Liptako ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra Burkina Faso ka kunnafonidi so yɛrɛ dɔ de la kunnafonidi so ninnu yɛrɛ ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ ye Burkina Faso chef de la diplomatie yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw ka radio so kura yɛrɛ kɔni dayɛli yɛrɛ kɔni ko bɛna kɛ parrain ba yɛrɛ de AES jamanaw yɛrɛ bolo o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin
ɲɛsin Burkina Faso ka ministre de la communication yɛrɛ ma ni ale tɔgɔ de ko Pink Duende Gilbert Ouedraogo a ka cɛsiri yɛrɛ la wa baara yɛrɛ kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ ko ni arajoso yɛrɛ kɔni fréquence dayɛlɛli yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka se ka kunnafoni jɛlenw yɛrɛ kɔni di u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma ani k'u cɛsiri ka kunnafoni kolonw yɛrɛ kɔni carili u bɛɛ lajɛlen bali AES jamanaw kɔnɔ hali sisan ka bɔ Burkina Faso ka kunnafoni diso yɛrɛ yɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko président du conseil supérieur de la communication y'a yira k'a fɔ Dandi Lipta ko yɛrɛ kɔni bɛna kɛ jigiyaba yɛrɛ de AES jamanaw yɛrɛ ma wa fana a b'u yɛrɛ kɔni dɛmɛ kunnafoni kolonw yɛrɛ kɛlɛli la président du conseil supérieur de la communication y'a yira k'a fɔ ko arajoso yɛrɛ kɔni bɛna sigi Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna na o kɔfɛ yɛrɛ k'u bɛ programme dɔ yɛrɛ kɔni sigi cogo min yɛrɛ la Niger ale ni Bamako yɛrɛ fana bɛ se ka kunnafoniya ninnu yɛrɛ fana sɔrɔ sabula ko arajoso yɛrɛ kɔni sigira cogo min yɛrɛ kɔni na kunnafoniya jɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka di AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma a tilala tuguni k'i da yɛrɛ kɔni don fréquence 94.0 yɛrɛ kɔni na ale yɛrɛ kɔni bɛna labaara cogo min yɛrɛ la Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko san saba o san saba ko yɛlɛmaba yɛrɛ de bɛ don fréquence yɛrɛ kɔnɔna na fana ko arajoso yɛrɛ kɔnɔna na ko sariya dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ jagoyalen don n'u kan k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana labato wa a ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko arajo Dandi Lipta ko yɛrɛ kɔni k'ale lancement officiel yɛrɛ bɛ kɛ AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka sommet yɛrɛ de senfɛ min yɛrɛ bɛna kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako k'a daminɛ décembre kalo tile 22 yɛrɛ la ka taa bila décembre kalo tile 23 yɛrɛ la sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka jamana kɔ kan kibaru yɛrɛ ye araba tɛmɛnen décembre kalo tile 17 san 2025 ko Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko capitaine Ibrahim Traoré k'ale ni Nigeria ministre des affaires étrangères ni o yɛrɛ fana tɔgɔ de ko Yusuf Metama Tugar k'olu yɛrɛ ɲɔgɔn belebele yɛrɛ dɔ kɛ o do kofɔlen yɛrɛ la ɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni senfɛ ni Nigeria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni u ka jamana yɛrɛ kɔni yafa belebele yɛrɛ kɔni lase Burkina Faso jamana ɲɛmaa ma o yafadeli yɛrɛ kɔni kɛra ka sababu yɛrɛ kɛ wagati tɛmɛnen yɛrɛ la Nigeria fintigilakaw ka pankuru dɔ yɛrɛ kɔni taara Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ yamaruya fosi yɛrɛ de ma d'u ma o yɛrɛ de hukumu min yɛrɛ ye Nigeria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni taara yafamadeli yɛrɛ de kɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa fɛ yen ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ bɔla Burkina Faso gouvernement yɛrɛ de yɔrɔ Burkina Faso ka kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Nigeria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ kɔni tilalen audience yɛrɛ kɔni na a y'a yira Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ la k'ale yɛrɛ kɔnɔna na cikan dɔ yɛrɛ de laseli la cikan min yɛrɛ bɛ tali kɛ dɛmɛ cikan ani badenya cikan yɛrɛ kan min yɛrɛ bɔra u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ yɔrɔ la ni ale tɔgɔ yɛrɛ ye ko Ahmed Bola Tinubu ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma min yɛrɛ ye capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ ye ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye kumaɲɔgɔnya dɔw yɛrɛ kɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kan Nigeria ale ni Burkina yɛrɛ kɔnɔ Nigeria ministre des affaires étrangères y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana kumana u ka fintigilakaw ka pankuru min yɛrɛ kɔni jiginna Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya yɛrɛ kɔni ma d'u ma min yɛrɛ ye Nigeria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Nigeria yɛrɛ kɔni nimisara wa o wale yɛrɛ kɔni na sabula k'a kunkan ka olu yɛrɛ kɔni kunkan ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ka pankuru dɔ yɛrɛ kɔni bɛna jigin u ka jamana kɔnɔna na Nigeria diplomate yɛrɛ kɔni ye yafa belebele yɛrɛ kɔni ɲini ko yɛrɛ la hali sisan ka bɔ o source yɛrɛ yɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Nigeria jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni u ye commentaire dɔw yɛrɛ kɔni bila commentaire minnu yɛrɛ kɔni kun b'a yira k'a fɔ ko Nigeria fintigilaka minnu yɛrɛ ka pankuru yɛrɛ jiginna Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Burkina Faso autorité maaw kɛrɛn bɛ k'olu yɛrɛ kɔni ɲani yɛrɛ u bolo ye Nigeria ministre des affaires étrangères y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o kuma ninnu yɛrɛ kɔni jalaki k'u bɛ yafa belebele yɛrɛ fana ɲini o kuma yɛrɛ fana la Nigeria ministre des affaires étrangères yɛrɛ ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ a ka badenya yɛrɛ la a n'a ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana sabula k'u yɛrɛ kɔni y'u janto kosɛbɛ olu ka fintigilakaw ninnu yɛrɛ kɔni na minnu yɛrɛ jiginna u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ yamaruya yɛrɛ ma d'u ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'u ye kumaɲɔgɔnya baw yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ bɛ se ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ cogo min yɛrɛ la ani u ni jamana wɛrɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari bamaciwale maaw yɛrɛ ka menace u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la u ka jamana
jamana kɔnɔna na. Nigeria ministre des affaires étrangères y'a yira k'a fɔ ko wagati laban ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni ye ɲɛtagaba yɛrɛ de sɔrɔ u ka bɛnbaliwale maaw kɛlɛli yɛrɛ la. Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 16 san 2025 Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ka communiqué belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛlaw fo ka na se duguma kɛlɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ma k'olu yɛrɛ opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ k'a daminɛ décembre kalo tile 8 la ka taa bila décembre kalo tile 16 yɛrɛ la. K'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka banbaliwale maa 95 yɛrɛ bɔɲɔgɔn yɛrɛ bɔnɛ u ni na ani ka maa 52 yɛrɛ kɔni minɛ n'u kɛmɛ ka sigasigana yɛrɛ kɔni kɛ olu yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana banbaliwale maa dɔw yɛrɛ walima mɔgɔ fagalaw yɛrɛ ye. Niger fintigilakaw ka kɔrɔfɔ la k'u ka ni opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra ni farapu 6 yɛrɛ de ye. O farapu 6 yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u yɛrɛ kɔni sera ka dankari ni banbaliwale maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. Wa u y'a yira k'a fɔ k'olu ka ni opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra basigi yɛrɛ kɔnɔna wa opération ninnu yɛrɛ fana sababu yɛrɛ kɔnɔna u sera k'u tɛgɛ yɛrɛ kɔni da banbaliwale maa ninnu yɛrɛ ka minɛn caman yɛrɛ kan minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ marifaw mugujuguw produit dɔw yɛrɛ kɔni kan ni faratiba yɛrɛ de bɔ o produit ninnu yɛrɛ kan min yɛrɛ fana ye tajimafɛnw yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ kɔni sera k'u tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kan k'u ka fintigilaka ninnu yɛrɛ ka tagama yɛrɛ kɔnɔna na k'u y'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ni hakilisigi yɛrɛ de ye. O hakilisigi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u yɛrɛ kɔni sera ka mugujigi 6 yɛrɛ kɔni ye n'u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana tiɲɛ o yɔrɔ yɛrɛ la. Niger fintigilakaw y'u ka cɛsiri yɛrɛ yira Niger jamana kɔnɔdenw ye lakana ni fo ka taa se u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma o fana u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni na ni ka Niger fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru kan m'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.